Malien den chena muso nga foli baw bela jele malira pour fon bela jele nga foli baw ye munuma ayere don munuma chien ko nga foli baw ye kumbe actualité la bi no ye ko iba wan nga trophée ko kuma ko gaspille ko kata mérité dogelo no ko ta ko ke duguli ko yandala dogelo no ko ta ko ke shubaga ye sunguru ba do yere kele no ko sigi TikTok sanfe Facebook sanfe ko bu da ko mogola nye do yere ka video kunu kun fin den sunguru ba koro la ka sa olu be bora ku da do ko ina wa olu bogun te do were de arangin de bula. Bref, mais c'est que chigé là. Malion, droit de gaspiller boulot bien, qu'a faut qu'il te trophée mérité. Droit de gaspiller boulot, qu'a faut qu'on whisky te trophée mérité. Droit de gaspiller boulot, qu'a faut allier te trophée mérité. Parce que gaspiller c'est un rappeur. A plus forte raison, un rappeur malien. Ni rappeur malien doit avoir droit de boulot qui date là. Ni mentalité ni ban kuna faut que j'y ban tétanier. Ni yakil na faut moko doga kola qui est nyengwe. Munu mbora kama mana ka fo gaspiller nyamwe ana usiga ko miri ana ufana ubache Wizkid be trophée mina Davido be trophée mina Kofi Olomide be trophée mina Aya Nakamura be trophée mina Maître Gims be trophée muna iwa beke meilleur artiste au trophée la chodi 2021 be iba ka son jumena mena mo mun sona mena malla 2021 amu tigi dongui ude mil bala malake bala Petrin Kura Morasa Samjul Obala Gasbini Sirigi Jabateka Fitrin Bala Wa Sirigi ga son fene a son bo 2021 kono a bela mena Iba son jumembo ko mina mena Mo mi yere maseka la même mali kono beke meilleur artiste Afrique todi chaya osiga ko mirisa Ni ay mo teka kuma akadi mo ye ko peko kuma mawda o peko kuma ni kama mo makuma Et puis fene iba wan mama kama alaka hinala o yato mo ko chama kuma Sono au bena ala ni kirache ni trophée iba beke meilleur artiste chugudi kuma na Wizkid ni ba kata salufa Ameriki kuma na Wizkid ba kata salifa Angleterre salim ga boni mali palais de la culture salim ga boni mali stade Omsport Wizkid bo fuck kuma na to wu club bleu na dien bela obe trophée mina iba bo ta chugudi cha o nyela ko kuma sa o kuma obe Jimmy au hakili de faire nye sunguru ba de no sigile nkunu Mogol la harajugu mogol la gachile ko gaspi ko ya foko ibate trophée mérité ko Davido be trophée mina che mirisa na fraki ka fra kunfin dinyani marabali dinyama réseaux sociaux sans fait ne be ne fi be kuma ne bi ni tegada negara ko Kofi Olomide ko kumo kenega ko parce que ko moyo ala te miri moyo video montage ka Kofi Olomide de la ka affirma takakoro mogo nana o video de tiketike ko yira idiri joko Kofi kumo kenega jie bela artiste flade kuma iba wan an olenu Kagla ko fara Algérien nga DJ kam. Dien bere trophée boycotté et au don. Sinon eni alache Aya Nakamura meilleur artiste française. Obe woro mena catégorie na iba be trophée tenga tami. Aya Nakamura ba concert ke dien fam befe. Continent duru bekan Aya Nakamura ba concert ke iba won be concert ke mi. Boati kono na. Utuna France an nyana ya ala mo te kula. Boati kono na una. Kuma mina Wizkid baka album bo kata diski piri yena ma unyini al kosena epol ay trophée di Wizkid ma Wizkid unta kalama ku to bala yer parce que uma utala olu baka trophée yena ma yini al 500 Wizkid mbe Grammy ne la mo maka nominé Grammy na ni trophée ni nunu awbe ni kemunyi parce que artiste chimata kenekam minga ngadi Wizkid ma ta amida do ala o direba wan ma minga ngadi Davido ma ta amida do ala o direba wan ma parce que be wan ne traka o i akeko ke fierté ko ko bunyo bulo ka warni di ka obena mu ne fo awnya ndey be wan contrôle de o bana pep meni tinyami na domina ngo fo bindege mo shika ya oba aussi go parce que ko be wan ne ko fora ko nyenwe abo ke muso dabaraba demi kumbe kumala kun atiri sigi ka fo TikTok ko maramba ta ka trophée mérité ko organisateur be wa trophée ta dro mo ba mérité mo manu jaka duma ala te une semaine bo ayo fo ya non ni sigi ka be mo era fa même fo mais abora gaspi kama kumina wara gen fonu na be fe ka don mali la pour fonu na be fe ka don bi 17h France 17h avec be mali 16h ma be kana nga page kan ni bora gaspi kama kumina mba fo we ne de delfo bay Facebook jine na marani ko bebe ne teke kono ya ante gringiri mais kuma mina Maître Gims obe trophée mina mo Maître Gims ni beto me trophée na obe trophée mina
meilleur album be di iba won main tugudi deva aya nakamura meilleur album be di iba won ma tugudi mo mi nga son ma se kala me mali ko mo ma se ka son ke ka mali una son o be se ka ta afrique la son tugudi ataw nyele ire ba don chon terike nteri muso mega kuma mfo ibaro ko mega tane fo mais ante son nga fo parce que aw ira ni mangana iba won na malla jara be parce que c'est un rappeur malien mais autant balgante tien fo ere de man non tere il mérite pas atra premier ta Côte d'Ivoire kana aw ya ivoire on mufo modo ira bora ivoire ka journaliste do la ko te iba won ira lo te ka se ka iba won to fo iba won be ame o te iba won to ko ere do ana fro ko iba won te trophée mérité o te tien o ko ata mérité ko gaspi ko kana na foka me kulongela ko gaspi ma fo mo sheka be kulongela de gaspi o kuma min fo o de be gaspi kono o de be gaspi kanu baga be kono aw tay kuma furi kuma min me mo ko kanu baga kono kuma min jari kanu baga ye jinya tseka fo ibola donc kuma a jara a gaspi ye ate kulongela ate clash la de aya hakilanta de fo wa ama kele hakilanta fo aya jema kulu de hakilanta fo no ma jamo ko minye viro kala fen sunguru ba fen I bata ka di iba wanma an gone an takara kaba wa gaspi kana kuma da blada an kungo ki kana kuma ni na ka bo iga voyage la nu wele plateau la fotuni ni vilo kala ma konta o kana terkan chete bola musote bola ama yira nyogona wa 17h France 17h bi Mali 16h ayo connecter nga page la met dalu bo ira la ni kafiri de mbora gaspi kama kumina sinon be waro trophée iba wanta mérité mais ay ala jeke tout fan nunu maka tour du monde ke aya la tout fan nunu olu ira afrique le artiste nu yede olu be ka tour du monde ke ivoire artiste ou be ou ba million de views ke ou ba des ventes nyema ke mais i won be mu venti ke ko be ke meilleur album cha ko aw ko lo be mi meilleur album tu me ni album influence mi ke ye venti mi ke ye concert ka mi ke ye droit d'auteur mi sur les gars fin ye publicité mi ke abe mu publicité ke 3x quoi. Donc mon frère bon je suis pas contre toi hein. Mais ni tien na ani non fanga ndado la aya to ko moro la ko keji eni keji beta dina su ya keleya rangin be yini ka ufaka eni keji beta dina su ya keleya rangin be yini ka ufaka o tetanye e ma keji ya mali rappel besera ka feno ke su keji sera ka tani mu global ani kili de pas wolo la fosan global ani kili ne ba bolo fi donc malien beba donc ne tien kuma de ama nyeti akam parce que la paix kada nya wira mangana ko aracte suka be sinon ibawan il mérite pas aujourd'hui il mérite pas demain ay baramige pour ka meilleur artiste de l'Afrique de l'Ouest ay afoni isigele miga salomono ka chede fa itaro ere ay baramige ibawan yere be sombo ka fonu yere taro ka son yere boyere o kuma betami akuma betami c'est vrai ou ba fait critère mina bebo don antuna dadu lantena clashé mais trouve ko ambe kuma de kan be yakilina fon fene be hakilina le fo ata mérité bi ata mérité chini mo mo so me kala me mali kono anyento lula ni tra mali kono bibina jone ka so me kala me même gawade senun kain o ka son o bezike baren flo fle ne jigoroni baren flo ba bezike aka son me kala me baren flo ka son me kala me ni nga son me kala me mi wizi wozo ma son foi bo 2021 on mi make iti iba ka bon wono iti jolbe ate o mo mteka se ka malien dominé mali demisenu mo ngamba kulenge ke mo mina rapula o be se ka take meilleur artiste tugudi ata bondala rendez-vous 17h le grand wura 12 12 echewura e kadinye billahi ede beta warita kofe kana na ifasula na digira mina o faka barake am no ngolo